Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Ame alamsala février kalo tile 19 san 2026 k'aw fo ka koɲuman dɔn ni waati in na aw minnu sɔgɔnbɛ ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na aw bisimila an ka bamanankan kibaruya kɔnɔ kɛnɛ min kan n'an bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kan. Sɔrɔko sira fɛ an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa jamana ɲɛmaayaso ka fɛn minnu bɛ san ni o ye commande publique ye ka se ka an yɛrɛw ka cakɛdaw ka a di olu ma ni o ye production locale ye ka olu don bala. An ka cɛfini tabaw ye wulikajɔbaw kɛ ka dadigi kɛ kosɛbɛ juguw la k'u caman dasi kɛmasina o kɔnɔna la. Kulukorokaw bara dɛmɛ taara k'a di maaw ma sunkalo hukumu kɔnɔ minnu ka dɛmɛ ka gɛlɛya ka bon kosɛbɛ. Kayi marabolo ɲɛma ale fana taara ka taa i ɲɛda stockuw kan a yɛrɛ k'a fɔ ko stockuw bɛɛ lajɛlen o dafalen bɛ yen nɔ mun bɛ jigisigi di maaw ma. Russie ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛna kɛ u bolo yaasa ka se ka Pologne jamana ka u dɛmɛ. Nin de an ka wula in na kibaruyaw la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni sisan k'a ɲɛfɔ kɛ aw ye a y'aw sɔgɔko ɲuman ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na. An bɛ segin ka foli kɔrɔkɔrɔ k'a di aw ma Keba Jalo ka i fori waati in na nɛgɛ karafow bɛ e mun bolo ka jawera u la. Sɔrɔko sira fɛ an ka jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka hakilina dɔ ta ko an bɛ fɛn minnu dilan an ka se k'a dun n'a bɛ wele ko contenu consommé local. A yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko hakilina in kabi malidenw kun sigira ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnw kɛ assise nationale ni o ye sigikafɔba o senfɛ olu bɛɛ lajɛlen kun y'a yira k'a fɔ ko a ka kan an ka bololabaarakɛlaw an ka kɛ yɛrɛ yew an ka bayɛlɛmalikɛlaw bɛ fɛn minnu kɛ jamana baarakɛbagaw yɛrɛ ka o dun ko n'o kɛra bɛɛ o b'a to jamana nafolo bɛ se ka yuguba fɛn mun ye an ka consommateurs olu bɛ se ka an yɛrɛw ka fɛnw dun o siratigɛ la kibaruya yɛrɛ k'a fɔ an ka sɔrɔkow minisiri Aluseni Sanu ale ye k'a kɛn bɛ ka cikan dɔ bila minisiriw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ n'u bɛ u ka sanu fɛn fɛn kɛ a kɛra biro kɔnɔ chaise ye a kɛra minisiriw mago bɛ jɔ fɛn minnu na an ka tabaliw fo ka taa se dumuni minnu bɛ kɛ ni o ye jus ni thé ani yiriden ni a ɲɔngo boisson ko ka a bɛɛ lajɛlen bɔ anw yɛrɛ ka cɛkɛlaw yɔrɔ ni o ye producteurs locaux ye k'o bɛ kɛ sababu ye an ka jamana kɔnɔdenw bɛ se ka nafa sɔrɔ jamana marabagaw k'a yɛrɛ k'a fɔ minisiri bɛɛ lajɛlen ka u hakili to o la u ka commande publique waatiw
k'u ka sefa wari miliyɔn 100 ɲɔngo ta ka o bila commande locale la ka o di an yɛrɛ ka maaw ma ko n'o kɛra wulikajɔ minnu ni o bɛ ka kɛ malidenw bɛ yiriwa sɔrɔ ni an ka nafolo bɛ se ka to an yɛrɛ baara cogo min na bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ ko o ye sɔrɔ yiriwa siraba ye mun hakilina n'a bɛ ka bila sen kan an ka jamana ɲɛmaaw fɛ kiba halisa o commande locale ko kuma kɔnɔna la a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko an ka artisanw ni o ye bololabaarakɛlaw ye welekan bilala u ma bololabaarakɛlaw ni seko ni dɔnko minisiriso yɔrɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko bololabaarakɛla fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni projet bɛ u bolo ni baara kɛlen b'u u bolo u ka fɛlɛn dabali kɛ ka se ka taa u ka bololabaaraw ka taa ni u ye u ka soba kɔnɔna la ni o ye APCMM o soba ye Assemblée permanente de la chambre des métiers ni bololabaarakɛlaw taara ni u seko n'u dɔnko ye an'u ka fɛn dilannenw ka a ɲɛfɔ u bɛ se ka fɛn mun kɛ jamana ye ko o de la sugantili bɛna kɛ u la ka se ka bololabaarakɛlaw ta yaasa an ka bololabaarakɛlaw jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na u bɛ se ka nafolo sɔrɔ k'u ka baaradaw ka o yiriwa cogo min na jamana ɲɛmaaso ka u ka minɛnw n'u ka fɛn dilannenw k'u don ba la kiba an bɛ taa jamanakuntigi dagayɔrɔ la général d'armée Assimi Goïta ale ye musow ka minisiri ka a bisimila madame Jara Jɛnɛba Sanogo ale taara musow ye ɲɔgɔnyeba mun kɛ musow ka minisiriso in ka koɲɛ bunakun kan n'u b'a wele ko états généraux ni o bɛ tali kɛ musow du ani denbaya ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen a jalajɛba ninnu kɔnɔ bɛnkan minnu sɔrɔla ka taa sɛbɛnfura ta k'a yɛrɛ jamanakuntigi la a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko jalajɛba in kɔnɔ Mali ni AES musow bɛɛ lajɛlen kun kɛn bɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko yaasa muso den ani denbaya bɛɛ lajɛlen ka koɲɛw bɛ ta bawo ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛtaa kɔnɔ musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wulikajɔ mun ka kɛ musow fɛ yaasa ka se ka sɔrɔkow yuguwa ani fo ka taa se ka dukɔnɔnaw ko olu ta ka kɔkɛw dɛmɛ ko musow jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ o siratigɛ laka ka kan musolakaw fana ka u jɔyɔrɔ yira o de la u ye nin jalajɛba in kɛ états généraux kɔfɛ bɛnkan mun sɔrɔla u fɛ u y'o bɛnkan damadamaw k'a kɛ sɛbɛnfura ye o sɛbɛnfura de taara ta k'a di jamanakuntigi ma sɛbɛnfura minnu kɔnɔ n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko recommandation laɲini 459 o b'a kɔnɔ wa laɲiniba ninnu bɛɛ lajɛlen na ko wulikajɔw bɛna kɛ ka se ka a laɲini kunbaw ni o ye prioritew ye minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ ka se ka o lawaleya o dɔw bɛ tali kɛ damatɛmɛwalew ka o kɛlɛ ka bɔ musolakaw kan ani ka muso ni cɛ bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ hakɛ la baaradaw ani fo ka taa se sɔrɔ bosoda siraw muso ni cɛw bɛɛ lajɛlen ka se ka u ka hakɛw sɔrɔla yaasa musolakaw jɔyɔrɔ ka bonya sɔrɔ yiriwali o koɲɛ bunakun kan kɛba an ka cɛfini tabaw olu ye wulikajɔba dɔw kɛ Segu marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla Kemasina kɔnɔ o masiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni tarata février kalo tile 17 ye ko an ka cɛbalenw sanfɛ kɛlɛcɛw ni duguma kɛlɛcɛw u y'u bolo di ɲɔgɔn ma boloɲɔgɔnma mun n'a kɛra sababu ye ka dadigi kɛ jugu la kosɛbɛ an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ko ni u bɛ munumunu salo la ka jamana fan bɛɛ lajɛlen ka a larawi ka yakubaya yaasa jugu minnu fara bɛ ɲɔgɔn kan ka u wele ka u susu k'u bɛɛ lajɛlen daji cɛfini tabaw ka ɲɛma journal division Umar Jara yɛrɛ k'a fɔ ko wolomasiri tabaw ka sanfɛ kɛlɛcɛw u ye Bamancia waleɲuman kɛwale tigilamɔgɔw ka daga dɔ faralen sɔrɔ ɲɔgɔn kan daga minnu ni u tun bɛ fɛ k'a ɲini ka taa jan da an ka finitigilakaw ɲɛ ko an ka cɛfini tabaw ye u ka nin daga ye u ka fara ɲɔgɔn kan ye k'a viser k'a susu k'a bɛɛ lajɛlen daji ni ka minɛn caman ka o minɛ o la an ka cɛfini tabaw ka kunnafoni siraw yɛrɛ k'a fɔ tuguni ko o waati kelen na cɛfini tabaw ye wulikajɔbaw kɛ Bamancia waleɲuman kɛwale tigilamɔgɔ dɔw tun bɛ fɛ ka u fara ɲɔgɔn kan tuguni ka u daga ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma maa nana masumalenw ko k'u to de la an ka cɛfini tabaw taara cun u kan ka susuli da o la sanfɛ kɛlɛcɛw y'u gosi o de kɔnɔna duguma kɛlɛcɛw fana ye u kunbɛn minnu b'a ɲini k'u bɛ boli ka olu fana gosi k'u bɛɛ lajɛlen daji wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔba mun kɛra a bɛ maa munafa ko Bamancia waleɲuman kɛwale tigilamɔgɔ maa 20 hakɛ an ye olu bɛɛ lajɛlen daji ka u ka minɛn caman tiɲɛ ni ka wulikajɔw kɛ ko ka wulikajɔw bɛ ka kologirɛ halisa yaasa Mali dancɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an ka wolomasiri tabaw lakana bɛ se ka sinsin maliden n'a bololafɛn na cogo min na u kalikan ye mun ye ka se ka lakana ka sinsin ka juguw kɛlɛ kɛba an bɛ taa polisiw ka kɛnɛ kan sɔgɔmada in na Tomikɔrɔbugu école nationale de police o kuruba kɔnɔna la kɛnɛ dɔ sigira ni a kɛra don ye ka maaw ka olu la kunnafoli hakaja ko ka finitigilakaw kunnafoli kosɛbɛ dɔrɔgu kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye finitigilakaw yɛrɛ kan ani fo ka taa se sirabana o bɛ se ka u janto yɛrɛ la cogo min na bawo finitigilaka minnu
ni olu be ka maaw lakana a ka kan olu yɛrɛ ka kɛnɛya kow ani u laala jɔrɔ ka kɛ a la kosɛbɛ ko nin hakili falenfalen bɛ kɛ o kɛnɛba ye kɛnɛ mun kan ni a fɔra finitigilakaw ye k'a bɔgɔra dɔn u k'u janto u yɛrɛ la bawo olu be ka taa kɛlɛdagaw la sirabara ni a ɲɔngo ɲɛnɛmafɛn ni a ɲɔngo u k'u janto a kɔlɔlɔ kana kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase u ka baaraw ma ni kɛnɛ in kɔnɔna la an ka jamana sifinakaw ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri Abdul Kasim Fomba ale tun bɛ yen nɔ fo ka taa se duguba kɔnɔna lakanako minisiri général de division Ali Daoud Mohamedine ani fo ka taa se finitigilakaw ka bunakun kan kɛnɛya tigilamaa minnu bɛ yen nɔ ni o dɔ ye médecin colonel Ismaila Makalu ye ninnu bɛɛ lajɛlen de y'a ɲɛfɔ finitigilakaw ye dɔrɔgu a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye u ka baaraw kan ani sirabana u k'u janto u yɛrɛ la keba an bɛ taa fan fɛ e yɛrɛ tun bɛ o kɛnɛ kan colonel Ismaila Makalu ale ye dakuruɲɛ fila min fɔ an bɛ jɛ an k'o lajɛ. Ne ni ɲarimima kuma in bɛ kɛ k'a fɔ ko an bɛ se ka na ka finitɔgɔw sensibiliser an ka ye yan o ye wajibi ye parce que ministre bɛɛ y'a fɔ u bɛɛ ka kuma la u y'a fɔ ko ɲarimimafɛnw man ɲi denmisɛnnin kunda fini kunda a man ɲi jamana ma a bɛna ni kɔlɔlɔ min ye bɛɛ b'o dɔn ni nin waleyaw cayara je pense que an bɛ se ka fɛn caman fɔ bɛɛ ka se k'a faamu n'i y'a ta fana dopage fana kan dopage o ye sport ye a kɛra finitigilakaw ye o a kɛra jeunesse ye de façon générale olu fana bɛ sport de kɛ ka drogue ta ou bien ka fɛn ta min bɛ i bɔ cogo la je pense que ne ni journée sugu kɛra an ka na dɔ fɔ an ka ɲɔgɔn baronya o de ka fisa baara taabolo bɛna kɛ min ye déjà ministre nana olu fɛla fɔ u ye baaraw datigɛ présentation bɛna kɛ drogue kan a kɔlɔlɔw ye min ye finitigilakaw kan bi an ni an balima polisiw bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ dopage fana kan o ye sport ye ni le sport a kɛra cogo cogo sport de façon générale denmisɛnninw finitigiw ani Mali population bɛɛ sabanan o ye kɛ VIH kan voilà o ye bana ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko depuis san caman fɛn caman de bolo dalen don voilà a fɔra ko 2030 janni o ka se ou bien 2030 de kɛra san ye pour ka se ka VIH kɛlɛ ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ danfara min bɛ drogue dopage cɛ parce que drogue o ye ɲɛnaminimafɛn ye min bɛ se ka mɔgɔ bɔ i cogo la dopage fana fɛn fɛn fana bɛ se ka ta pour que ka sportifu mɔgɔ min bɛ ka sport kɛ k'o b'a cogo la n'i y'a jateminɛ cogo dɔ la a bɛɛ ye fɛn kelen mais spécificité b'u ni ɲɔgɔn cɛ o de la bi baro bɛna diya an bɛna danfara caman yira mɔgɔw la drogue min bɛ dopage kɛ olu bɛ kuma mun bɛ drogue kɛ olu bɛ kuma mun bɛ VIH kɛ olu bɛ kuma. Kulukorokaw baara kɛba dɛmɛ taara k'a di musolakaw ma minnu cɛw tora faso kumabɔli la ka se ka taa se balo kiti 400 hakɛ musolakaw ninnu ka se ka u yɛrɛ ye jamana kɔnɔdenya la k'a dɔn jamana ɲɛma u hakili bɛ u la o siratigɛ de la kɛnɛ kɔnɔ la Kulukoro marabolo ɲɛma ani fo ka taa se jamana kuntigi ka dɛmɛko o ɲɛnabɔli cɛkɛda ɲɛma bɛ maan bolo ni o ye conseiller Agib Damele ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ o kɛnɛ kan Kayikaw baara marabolo ɲɛma général de division Musa Sumare ale taara ka taa i ɲɛ da magasin baw ni stockuw kan kɛnɛ mun kana yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko bilankɔrɔ mun bɛ yen nɔ o bɛ maa mun na fɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ sunkalo kalo kɔnɔ musaka ni fɛn mun bɛ yen nɔ suman minnu bɛ yen a bɛ se ka Kayikaw ka sunkalo a hakɛ bɛɛ lajɛlen ta wa ko sɔngɔko la fɛnɛ u y'a ye k'a fɔ musakaw bɛ a nɔ la Kulukorokaw baara sɔngɔw olu sɔngɔ fɛnɛ ma bɔ a nɔ la ni o dɔw bɛ tali kɛ maaw mago jɔ fɛn minnu na ni o dɔw ye ɲɔ sukaro malo tulu ko nin bɛɛ lajɛlen a tun bɛ feere sɔngɔ kɔrɔlen mun na yanni sunkalo cɛ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ sunkalo ɲɛkɔrɔ in na a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen bɛ a nɔ la foyi ma fara a kan k'o bɛ maa mun nafa Kulukorokaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ o ko in ye o nisɔndiya nka jɔrɔnako mun bɛ u la dɔ kana fara a kan don nataw la n'o tɛ nin waati in na a bɛ waati sɔngɔ mun na ko o ka ɲi Menakakaw bara kɛnɛ sigira sen kan kɛnɛ mun bɛ tali kɛ ko ka bɛɛ lajɛlen wele maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛn bɛ ka u sigiyɔrɔw bila ni o bɛ poste baaraw la yen ko a caman kɛn bɛ yen u tɛ ka ye Menaka kɔnɔ o de la marabolo ɲɛmaa ye cikan bila u ma joona k'u bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ kɛ ka segin ka taa u ka postew la waati kunkurunin kɔnɔ n'o tɛ ni maa minnu ma se i ka poste la gɛrɛn tɛ walima musakatigɛ o bɛ sɔn ka o y'u ka baaraw kɔnɔ bawo ko u bɛ baara mun na ni baara kalifara u la baarakɛyɔrɔ ye marabolo kɔnɔna mun ye ni o Menaka ye fonctionnaire u man ka o baarakɛyɔrɔ bila f'a ka kan joona u bɛɛ lajɛlen ka segin ka taa u ka postew la kɔkan kibaruyaw bɛna taa an ye Cadikaw bara Cadi jamana finitigilaka maa 4 yɛrɛ la k'a fɔ ko olu
bɔnɛna o ni na siraba tigɛla maaw fɛ ni o ye binganikɛlaw ye ni binganikɛla minnu filɛ nin ye k'u kɛn bɛ ka dankari kɛ kosɛbɛ carikadenw na k'o kɛra u ka province min bɛ Borku a kɛra o kɔnɔna la cari kɔrɔn fan fɛ kibaruya mun ni a bɔra sigida maaw yɔrɔ yɛrɛ k'a fɔ ko ni binganikɛla ninnu kuma bɛɛ u bɛ taa dadigi kɛ maaw la ka u to bingani wale de fɛ fintigilaka ninnu u nana k'u bɛ dadigi kɛ o la u fana ka bɔnɛ taara se ni fintigilaka ma 4 ma Sudan jamana kɔnɔna la diɲɛsen naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ u kun ye cakɛda dɔ sigi ko comité indépendant d'enquête minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko ɲɛ kan o cakɛda nana yɛrɛ k'a fɔ ko Alfazar kɔnɔ joli bɔn wale mun kɛra olu b'a bila silasa de minɛn kɔnɔ génocide de don bawo ko Alfazar kɔnɔ maa nanama sumalen minnu bɔnna u ni na ka sabu kɛ kulu marifatigi minnu bɛ ni o ye force de soutien rapide ye FSR olu ye maaw bɔnni min kɛ o ni na olu ye nin wale in ta k'a qualifier dɔrɔn k'a kɛ génocide de silasa wale de don o de la silasa dun kɔnɔ diɲɛ sariya bɛɛ lajɛlen fɛ wulikajɔw kan ka kɛ yaasa k'olu bɛ ka nin baara in kɛ kulu marifatigi ni o ye FSR olu mun kɛn bɛ ka Sudan fankelen minɛ bi ko ka se ka u ɲangi u ni ɲangini mun k'o ka kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa mun bɔnna a ni na a bɛ taa maa 600 hakɛ la a bɛɛ ye maa nanama sumalen o ye Turki jamana kɔnɔna la maa minnu bɛ ni olu kɛn bɛ ka muruti farida n'u b'u wele ko PKK olu ni jamana marabagaw tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ wasadenw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna sariya dɔ ta sariya mun b'a to ni maa ninnu ni o ye PKK maaw ye u ka se ka bɛnkan sɔrɔ o ni jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u bɛ se ka don jamana kɔnɔ nka jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ni u kɔni donna maa tɛ don o ni kiiritigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ u ye wale mun kɛ u bɛ se ka kiiri ka u jɔ u kun kɔrɔ nka PKK maaw olu kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ nin ko in diyara olu ye sa nka n'a ma ye ko o ka don o b'a laɲini de u ka se ka na kiiri ko o kuma bɛɛ lajɛlen ka bɔ a ma Nigeria jamana kɔnɔ yɛrɛ la k'a fɔ ko ka sigida mun bɛ yen nɔ ni o buguda ni Bamancia wale tigilamaw kɛn bɛ ka o yɔrɔ sɛgɛn kosɛbɛ ni o ye état de Kebbi ye maa 7 ɲɔngo ko o bɔnna ani na maa 10 ɲɔngo ko kuma bɛɛ ni buruja wale in ani maa nanama sumalenw u bɛ taa bin u kan ka u bɔnɛ o ni na ko bilanw ni o ye maa mun ni u bɔnna ani na a dagosi bɛ ka bonya kosɛbɛ wa kuma bɛɛ dɔ bɛ ka fara a kan maa 10 de kun yera nka yɛrɛ mɛ k'a fɔ dɔ bɛ se ka fara maa sata hakɛ kan don nataw la fintigilakaw minnu bɛ sigida in na olu ka kɔrɔfɔw la Faransi jamana kɛn bɛ ka sariya ɲɛbila dɔ ta ni o ye wasabulon maaw ye u ye sariya dɔ ta ka yɛrɛ k'a fɔ ko sariya bɛ tali kɛ mun na kasoladen fɛn bɛ Faransi jamana kɔnɔ u bɛ kaso kɔnɔ waati mun kɛ yen ko u k'u ka waati sara kaso kɔnɔ bawo ko ni maa ninnu caman bɛ yen nɔ u bɛ kaso la balo bɛ d'u ma foyi tɛ u ye u bɛ ka sariya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛmaaw yɔrɔ a ka kan u bɛ waati min kɛ kaso kɔnɔ o fana ka se ka musaka dɔ sara o musaka fana ka don waganɛ kɔnɔ n'o bɛ kɛ sababu ye ka waganɛ bugu a yɛrɛ mɛ k'a fɔ sariya in fɛ ni sariya in bilara sen kan ko u bɛ euro wari 32 ka o de sara don o don u bɛ don mun kɛ kaso kɔnɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara jamana fana ka nafolo kan ni nin ko in ye sira sɔrɔ nka fanga tɛnamatɔn dɔw olu ɲɛ b'a la k'a fɔ ko nin ye gɛrɛntɛ ye bawo maa minnu lasagolen don olu ko ko o detenu fanba ye fantanw de ye k'u tɛna se ka ni nafolo in ko ka a sara o kɛn bɛ fanga tɛnamatɔn dɔw ka yeta ye irisi jamana ɲɛmaa ale ye Cuba minisiri ka o bisimila minisiri mun ka caw ɲɛsin bɛ kɔkan caw ma Bruno Rodriguez Vladimir Putin ka sanga ni gɛrɛntɛ mun ni a dalen bɛ Cuba kan ka bɔ Ameriki jamana yɔrɔ ni a bɛ ka gɛlɛya caman lase u ma Vladimir Putin yɛrɛ k'a fɔ ko Rusi jamana bɛ na u ka dɛmɛ ta ka a ɲɛsin Avan ma ni o ye Cuba ye bawo ko Ameriki ka gɛrɛntɛ ye ka taji tigɛ Cuba la k'a bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba de lase ni jamana ma ko Rusi bɛna fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u bɛ se ka u ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin jamana in ma cogo min na Corée de jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Yoon Suk Yeol ye kiiritigilamaw ye jalaki bin a kan ko a b'a si mun bɛ kaso kɛ bawo jamanakuntigi kɔrɔ in ko ka a to fanga la walima a bɔlen fanga la a kun ye wulikajɔ dɔw ka o laɲini ka fintigilakaw wele ko insurrection k'u ka wuli ka jamana fan bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka basigi cɛ la nati jamana kɔnɔ san 2024 wasadenw ni kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔ in ye o insurrection mun kɛ ka fintigilakaw wele k'u k'u ɲɛsin wasabulon ma u ka fan bɛɛ lajɛlen minɛ u ka jamana yɛrɛ don a sen sabara kɔnɔ ka jamana yuguyugu ko a ye o wale mun kɛ
ko o de jalaki bɛ ka bin a kan kiiritigilamaw kɛmɛ ka laɲini k'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔ a ka si mumɛ bɛɛ lajɛlen kaso prison à perpétuité ko ka o da a kun ni ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruyaw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ni kuma in na ka lase aw ma aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na an b'aw fɔ ka koɲuman dɔn an ni ce jani suganti la yaasa ka se ka aw kibaru a y'a sɔgɔlen to an na nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan kunnafoni lasera aw ma balimakɛ Vamara Berthe fɛ nɛgɛ karafew ani ka jaw yira aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a kan bɛn. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do